آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق. نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على القائل من كنت مولاه فهذا علي مولاه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تبي لجبا وموفون إسلام يكفله نوي على كيشنا كهنا نكبر كام الله تعالى دل على كوكا أني أو بلا جلي نبو أنسينا كنا نيونسرو أن دوبا ينكنو دوما ينكنو نوي يشرفو كدوي يشرف لا دوما أني أنكر مغبنون في الشيخ أبو جعفر محمد جباتي آية الله أنا بنجي كادو يشرفو كدو كنو كنا فوني منومي يشرفو كونكا كنا بروكني أو يودوكا ngayana nga do nga borokona me ankara mo bismillah ka faye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Abu Ja'far ankilenga siri foliu ke dogo kun temene ko nala antun dadona ghadir ye idasira makira boto hijila ajora yoro mina sallallahu alaihi wasallam yoro do min to ghadir ka ali jira ka foko ni islamo nyamoy ale kofe غدير يراني غدير قسم بلا جل انت عليكم دوم تمني داسرما لني جمير بالو ولا فلسفه جمير بغدير كنيس الله. الحمد لله رب العالمين. نعم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. أبو زهرة أني كان بوب أمي دو نينو في كدو كبي على كان شيء تمسان وركان على كان غبطو بلا جلمنه أمبي مو تاري ني غاديري يرفنا أو سلي فولي وفني سلي دي آل البيت وفي أمبا فو سان وسان على كان أنغا آل البيت كانوا جيدي على كان أمبلوكا على كان أنفتوا كان على كان كناكا كعلى ديلي سبحانه وتعالى كعلى وليمندون. الحمد لله رب العالمين الذي جعلنا من المتمسكين بولاية علي وآل علي. أمبي على تندو على مي أنكرنكره كأنك أليفه علي بونو كأنكوفه كأنك وكسرانو نامنه باي سبلا وعلى كليني وعلى كلا كسر بوليني أو تاري فولي كوفه ano wala nyuma ndon fana kofe Abu Zahra yenyi ngali minge no de kunju mele ato alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ami kodo manto ina fiu fo aya bolo jira ka bolo nyeshindoma ni ala yere ka jago yali kar sayra nanyo nasufo no de kera kenekan kene min to gadiru khum gadiru de dalaji khum oye akene akasuru madina la halibini do na google la uba yoro jirila no de internet akene adonendo kumi ambla kan kumaninka sabula hada madere dan choko Abu Zahra hali feminte ala koy ni yake jien ko ina fo parti ni parti sigi fo nyamo ka irala ni ton sigirala fa ka fo karsa ya nyamo jama ere de tise ka nyene bo fo nyamo de kasigi jamala kuma arabu ko kuma donso do de fo akula yasluhu nasu la yasluhu nasu fawda la surata lahum aku haram madun ku tu yerema ukakosa ganyenabo funya mohodo de kasikula wala surata lahum idha juhaluhum sadu ako anyamo nyuma no masigi minte kodon bali manasigi maunya mohala kabu ko minya mo masigi halibi fo akake mai mami be kodon mami be haramadi akala sirado fo de kasigi ola Abu Zahra alhamdulillah rabbil alamin ibado alul baytu yaundege mina no yishiruf lakawi nibe ka kuma mafe ma dalendo mina ibe kuma fe node ayre dalendo kitabu mina ibe kuma fe noyi abana na sona odo na mason iko ni bajira ka fo ere ku dalendo ni kitabu ina alhamdulillah kitabu dama do ba nya koran a folo o eni kitabu nye atoko kitabu
بيان وجوب الهجرة على العباد وبيان وجوب نصب الإمام وإقامة الجهاد ni oye Sheikh Ousmane Dan Fodio radiyallahu anhu Sokoto Ousmane Dan Fodio Nigeria ne alika gafe abe kuma ka fo ko islamu man ka to uyeramate fo nyamoko ka kula oye kitabu folay kuma mimbo kono meno lase kitabu flana o fle aw thaqu oral i'tisami lil umara'i wal wuzara'i wal hukam نين كتابي مين ولا فيه وهي الشيخ سيدي محمد بن الشيخ سيدي المختار بن أحمد بن أبي بكر الكنتي وقرأ سيدي مختار الكنتي الكبير ودينجه مين الشيخ محمد نالي دالينو تومبوكتو نما فوق تومبوكتو وليو ولو بنيا مغدو أكماني كتابو بافلين ابن أيك عفوا تشين ريرلا الشيخ عثمان دان فوديو رضي الله عنه عليه رفيري وكرو عليه سينسي كنت لك وكا كما كاونديكا ga kuma me be ambla ka kuma ninka o de kitabu in fla bela jelena u be kuma na babu doka babu foloye nyamo ya yere el wilayatul kubra wa haqiqatuha aba ta'rifu ke no ka defini aba fo ko riyasatun fi dini wa dunya ko ka ma dobla nyema o ka ke mo ka dine nyemaye ani u ka jin ko ma min be se ka o nyanabo ko sabla kwa sabatira hadamadun hakilla ka fo hadamadin ya reti se ganye fu u ka nyashi qayyim nyamo hododema yamna'uhum min at-tadhalum min ba to nyogon to nyobe dabla ani wa tanahur kala bi dabla ويفصل بينهم في التنازع نو فورا نيونغو ما مي بكيرتي كو نيونغونتي نو ماكي كو ابيكي بافو باغيا دونك ابو او درو ابو لوفو او بابولا بابو فلانانا وي وجوب نسب الامام كايرا كافو نيموكو كانكا سيغي كو واجبي دي o sigili o wajibi de abinani hadisa minye ko ala kirako sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man mata wa lam ya'rif imama zamanihi faqad mata mitatan jahiliya ko maomani isara kasoro ekle nyema emodo ki kodon balilama isara ekle dinyema emodo ki isara kodon balia kono akomi sara jahiliya kono hadisa mindo nokotala donc ako ode hukmu konnala ako niya ka fo alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam afatura yani kira shuka do sahaba uye nyamo nyinu yerela ko sabulo bado ka fo ko dorura bado donc Ousmane Dan Fodio fanabo onyo honde fo aka kitabu in konnala ya donc abina fo ako ko ahlus sunna mo fe kulu yai ka fo nyamo sigili ala ni wajibi blendo hatta ja'aluhu ahamma alwajibat kufu yake wajibu la bele bay washtaghalu bihi an dafni nabi sallallahu kuma inga girne washtaghalu bihi an dafni nabi sallallahu alaihi wasallam ko uye nyamo nyinula noy abakari sani kira shuka do ko sabulo ba don ka fo ko nyemo jama kuna ko fem bele badido donc abi soro kana afo ko odila afora uluka kitabu kono no yuka tawhidu kitabu ye ko man kumbo kala al-hilal no jawharatu tawhidi ko wajibun nasbu imami adilin وواجب نصب إمام عادل بشرع فاعلم لا بحكم العقل كو كان يمغو كليني كو سيغي كو واجبي دي شريعة واجبية هل نحكلي ما واجبية كو شريعة واجبية دونك أبو زهرة نيكما فورا كما أني ميمة أو فلو فندا كو نيكارسا أني شينتا nyele manaka ipana kumadoro ayumbini nyele baraka ipana kumadoro kuna pangira kumadoro ni wajibi dedo
k'a fɔ ɲɛmɔgɔ ka kan ka sigi o wajibi ye alakira su doni halo ma kɔnɔ minnu ma alakira su doni kɔnɔ ahlul beitu alayhim salam kira somɔgɔw olu kun bɛ yen walasa olu fana sen ka don ɲɛmɔgɔ sigi la munna kɛra girin kɔnɔ a kɛra girin min kɔnɔ o de la a bɛ Bukhari la سيدنا عمر كو كانت بيعة أبي بكر فلتح من عاد لمثلها فاضربوا عنقه كواكرا balnakoye ko ni mɔgɔ min segina ɲɔgɔn kan ko k'o tigi faga o kuma Abu Zahra an bɛ segin kɔfɛ k'a jira limanaw la k'a fɔ Alahu subhanahu wa ta'ala min y'an dan o de b'a dɔn k'a fɔ hadamaden se ka taa ni ɲɛmɔgɔ tɛ yen o de la hadamaden fɔlɔ a y'o kɛ ɲɛmɔgɔ ye Adam an tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ o la yala maa fɔlɔ jumɛn dana buna adamadenw na o ye Adamu ye o yɛrɛ Ala y'o kɛ a ka khalifa ye a ko inni ja'ilun fil ardi khalifa sabula Ala b'a dɔn k'a fɔ hadamadenya tɛ taa o kɔ ɔ maa min kan ka kɛ khalifa ye jogo dɔw de kan ka sabata a la o de ye a kan ka kɛ a b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan وعلم آدم الأسماء كلها donc Adama ale tun b'a dɔn ka tɛmɛ mɛlɛkɛw kan o la a kɛra khalifa ye o khalifaya in Ala y'a to so dɔ de kɔnɔ a ma lini jɛ inna allaha astafa adama wa nuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alalamina zurriyatan ba'duha min ba'd Ala ye khalifaya in n'o ye nɔnabilaya in Ala y'a to du dɔ de kɔnɔ fo ka taa se alakira ma sallallahu alayhi wa alihi a nana se alakira ma waati min na sallallahu alayhi wa alihi an y'o de fɔ Ghadir Khum don kira y'a jira bɛɛ la ni ne tɛ karisa de bɛ yen u nana ka bai'a kɛ Ali ibn Abi Talib ye salamullahi alayhi pour que a ka se ka taa ni alakira cira ni kun min ye o kun in bɛ se ka continuer nga nunu ye definition kɛ min ye n'o de ye k'a fɔ ko ka kɛ ɲɛmaa ye diɲɛ ani diinɛ la an k'a dɔn k'a fɔ hali kiraw alayhimu salam olu dɔw ma pouvoir sɔrɔ nka u m'u bɔ kiraya la kira dɔw ma pouvoir sɔrɔ Yahya ma pouvoir sɔrɔ a fagara au contraire mais o t'a bɔ kiraya la donc o la ahlul beitu fɛ olu bɛ taarifu kɛ cogo min n'o de ye ka definition fɔ alakira nɔnabilaya la olu b'a jira de k'a fɔ ko el imamatu ko ɲɛmɔgɔya in mansibun ilahiyun Ala de b'a di mɔgɔ ma mɔgɔw t'a sugandi Ala de b'a tigi sugandi a ka bila alakira jɔyɔrɔ la sallallahu alayhi wa alihi fi ta'limi wa tazkiya ka maaw ka jogo ɲuman d'u la ani alakira nana ni dɔɔni min ye nin ka o dɔɔni di mɔgɔw ma wa isalil khalqi ila al haqqi bil haqq ka danfɛnw nin k'u ni Ala bila connection na hali n'o y'a sɔrɔ farikolo la mɔgɔw tɛ k'a ye mais i b'a ye k'a fɔ Ala ye ninnu de sɔn ilmu rabbani na dɔɔni kɛrɛnkɛrɛnnen na ani wilaya la Ala teriya la o de ye contact ye u b'a fɔ a ma khilaf al batina n'o de ye nɔnabila ye farikolo la a ti ye sufi mɔgɔw b'a fɔ a ma kutubaniya donc kutubu ka kutubu o de ye ahlul beitu ninnu ye alayhimu salam donc o ye simra o ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ ka continuer a tɛ jɔ Ala k'an bɛn sababa ma ya Aba Zahra naam Cheikhana o faamuna sisan i da sera ni y'a faamu sisan Ghadir falsafa ye min ye ka Ali ka ɲɛmaaya yira i ye kuma dɔ fɔ i ka kuma in kɔnɔna la n bɛ segin i ma n'o kuma ye ko sirifu y'aw lakalan n'i bɛ kuma maa fɛ i bɛ dalilu d'a ma a yɛrɛ dalen don fɛn min na yala dalilu b'i bolo kitabu wɛrɛw la min tɛ Shia kitabu ye ka Ali ka ɲɛmaaya sabati wa alhamdulillah Ala k'an bɛn sababa ma komi n y'a f'i ye cogoya min na n ko ɲɛmaaya in wilaya de don wilaya ye jumɛn Ala teriya yani Ala teriya min don Allah subhanahu wa ta'ala b'a ka laɲini bila a tigi la ale de bɛ kɛ hujja ye jɔnw ni Ala cɛ an ye hadisa min fɔ sunna kitabu ninnu na k'a fɔ man mata walam ya'rif imama zamanihi mata mita jahiliya ni maa o maa ni m'i ka tilela ɲɛmaa dɔn o la
آل البيت بان كلام كافو اللهم عرفني نفسك فإنك إن لم تعرفني نفسك لم أعرف رسولك اللهم عرفني رسولك فإنك إن لم تعرفني رسولك لم أعرف حجتك اللهم عرفني حجتك فإنك إن لم تعرفني حجتك ضللت عن ديني سبو مغشي سيكا على دون فما من على دون نيسيروما إبا على دون الرحمن فاسأل به خبيرا okuma mate ala don katema ala kira kan sallallahu alaihi wa alihi o ala kira fana aya jira ka fo ma min be ala don ni manto katema manto beka ale ko o aliya ko ana madinatul ilmi wa aliyun babuha od la sufi ube ulu bebena kan ka fo imamul arifina ko ala dono kanyemo wala kira ko o ali buzahara nebe ema ni alai ka tasira defango kuma bwala e kan kuma korofo ni kelen man ni mom kuntu ni ne kera maulahu o kan nyamoye sega kan tuguni ni ne kera mo min kan nyamoye o kuma kira be bolo chugudi ne bolo kira de nyamoye maulahu kira e mun kira e ni kira chebi chugudi ne ni kira chebi ko nyamo ni aka komo nyamo mana yamar ya femme nyamo kan la boto aka fembela shwabe bolo ala kira korowa ay bada donc ayo de fo man kuntu maulahu maoma nene yo ka kotigi nene bi ka marabika fa hadha aliyun maulahu ali fanaye ika kotigi de iman ka bonyona Allahu akbar man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu donc ni kuma korobo chogola Abu Zahra o bajira na ka fo ko ala kira sallallahu alaihi wa alihi aye manto inka tarbiya ani manto inka tazkiya kuma ala kira chira node tazkiya ani ta'lim ani tarqiya ani kaladiriya ke o bebe alul baytu de la kitabu min flambuloni nini ntoko al fuyudat rabbaniya في المآثر والأوراد القادرية ني شيخ عبد القادر جيلاني عليك وردي سجلنو منك حرم دين نملا موچوغامنا يردو بالا نوي أبسي وهو الاسم الرابع كو على تغناننا من باتو حرم دين بسيكا إنينكالي كسي على كوليويا جوروما أكو ذكر دوبي في كودفو ودي ذكر فلاني نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي سيكمك علي كاشين سبا كون يمنا Muhammadu ye shen kele o e batinu ye ante dola ya nga iba dola ka fo qadiriya moko yere ya do ka fo imamul arifina ko ala dono nyemo ala kirako ali tijani yo do nakashbandi yo do torika imbe don ka fo mati se ka se alama ni matema ali kasra donc ni le man kuntu maula fa aliyul maula wilaya domaine konnala hanno asoratigi ma sanfela fanga soro kene kana fanga soro now o famuna alika nyemoya o dalilu famuna ibara me shirifula de shirifula dubaduma shirifu ka donshi te teme an nyina mate nan dama to ala ka nyefoli ka parce jamu kan yera sigira wole kama ka shirifu ka bonya kofo an fle kalomin konnala no hiji kalo zul hijja seliba kalo amba fo chugumna atle muani nani ana atle muani nduru o fana domba do ye shirifula angara mo ye don me shirifula ka yo bonya dum so don fanna alhamdulillah allahumma salli ala muhammad wa ali wa sallim ikadon ka fo alul baytu fe seliba kalo kle muhannani o domba shirifula sabula odo afo ma yomul mubahala jume kan kale kan shie min tay kalo ya ala ko tigi danga Allah subhanahu wa ta'ala kuma na Ali Imran la suraina kuma mena ni ala kira ya fo chrétien wi ko Isa te ala denye ni ala den kundo ko sabla fatafe ko Adama o kumbeke ala chien sabla fatofe batofe akunu mada ukmala ukana ukadanga donge
u taara ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min kan bi bɛ na u y'o kɛ misiri ye u b'a fɔ ma ko masjidul ijaba dɔw jaabi misiri donc kira ni jɔn bɔra don ala kelen k'a fɔ ala kira sallallahu alaihi wa alihi a ko ni maa min ye i dala sɔsɔ maa min y'i sɔsɔ isa ka ko in na a f'u ye ko a ma se sɔsɔli la dɛ aina nad'u abna'ana wa abna'akum an b'an denw labɔ a fana b'a denw labɔ wa nisa'ana wa nisa'akum a fana b'a musow labɔ an fana b'a na n'an musow ye wa anfusana wa anfusakum a yɛrɛkun bɛ bɔ an yɛrɛkun bɛ bɔ summa nabtahil an bɛ sɔrɔ ka ala deli k'an dama kasi ala la ka ala deli ko mun ka kɛ k'ala ka danga jigi alal kazibin ngalontigɛlaw kan an b'a fɔ ala jamakulu fila la min ta ye kalo ye ala danga jigo kan nin don ala kira ni mɔgɔ caman ma bɔ denw na a ye Huseini ta ka Hasani bolo minɛ sahaba denw ka ca Bani Hashim denw ka ca an'u si ma bɔ musow la a furumuso 9 bɛ yen ani 1 ma bɔ sahaba musow ka ca ani 1 ma bɔ ani Fatima Zahra 1 ne bɔra an yɛrɛw sahabaw ka ca nka ala kira ni maa ma bɔ dɛ a ye Ali de fara kan u cɛ 5 de bɔra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kira Ali Fatima Hasan Hussein mun donna birifinin kɔrɔ ni u tɛ kalo tigɛ ni shaitan ni yɔrɔ t'u la nu ulu de kan ka taa nin kɛlɛ kɛ sabula nin fana ye guerre dɔ de o bɛɛ se ka taa nin kɛlɛ kɛnɛ kan f'i ka purifier i si kɔnɔ i kana galon tigɛ i ka ɲɛnamaya bɛɛ ni maa o maa delila ka galon tigɛ a si kɔnɔ siɲɛ kelen walama a si kɔnɔ a bɛna galon tigɛ n'o kun taara danga in bɛ jigin a kan donc nunu mɔgɔ sanumanw de taara tuma min na n'u taara kɛnɛ kan ka duwawuba in kɛ an b'a fɔ ma duwa yawmul mubahala alhamdulillah n'ala ka jɛ ɲɛ siyaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ahlul beytu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kalo tile 24 don u b'o duwawu in kɛ i t'o kɛ foyi la ko ala b'a fɔ ayi o duwawu b'an bolo ala barika la an b'a kɛ ala k'a jaabi ani shirifuw bɛɛ ye an'u kanubaga k'a jaabi an ka jamana in fana ye inshallah donc o duwawu yawmul mubahala an b'o kɛ o kɔfɛ tile 25 fana don o fana ye donba ye shirifula sabula Sayyidina Ali alayhi salam k'a to ala kɛra ka misiri kɔnɔ a kunbɛrɛ minɛlen a ye a ka bolola nɛgɛ dili min kɛ o kɛra ka bɛn o don ma awɔ innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un wa man yatawalla allaha wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Donc Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko maa o maa ala ye maa min kɛ ɲɛmaa ye ala kira kɔfɛ n'o ye Ali ye n'i sɔnn'o ma k'i ala ka parti mɔgɔ de ko ala ka parti mɔgɔ o de bɛ gagner sanga ni waati bɛɛ ala ka an fara olu kan walhamdulillahi rabbil alamin o cogoya kelen fana la o don kelen de la Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an aya min jigino suratul insani innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura ka alu betu ka fonsira yira o fana kɛra ka bɛ o don ma ani bɛɛ ye ɲagadila don de shirifula o kuma an bɛ kanubaw fo k'u waleɲuman dɔn a don nataw la an bɛna dugawu kɛ bɛɛ an bɛ dugawu ɲini bɛɛ fɛ ala ka aw fara an kan a dugawu jaabili la an tarata don ani araba inshallah ala ka an bɛɛ sawaba ma bijahi nabi sallallahu alaihi wasallam o kuma na waati korona bɛ dugawu kan ye an bɛ dugawu kɛ dakuruliba b'a la n kanuba n'o ye alhaji baba jalo ye ale ye nin don an kana kan an ka seli kɛ n'o ye ka shirifu komi ale yɛrɛ shirifu kanubaga ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn inshallah minnu fana y'a kala ko an ka n'u tɔgɔ fɔ an b'a u bɛɛ lajɛlen fɔ k'u waleɲuman dɔn allahumma salli ala muhammad wa alihi wa sallam amin inshallah an bɛ segin ka an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn shirifu ka nin donba ninnu fɔli ani shirifu ka nin bonyaw deli la an ma an bɛ Alahu taala deli i y'a fɔ shirifu ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'aw bolo a donw na n'aw y'a dugawu kɛ ala k'a jaabi ala k'a jaabi n b'a dɔn dugawu bɛ kɛ a donw na ala k'a jaabi an bɛɛ lajɛlen nin ye shirifu ka dogodogoni ye fɛnw ye
bebe marali an bulu ka taw ka yeshrifu kan bo yeshrifu ya kal fawla ala ka jabi am bela jeli am sigin ki fu ki wala nyimando e ka chesri ni ka wuli ka jola wati kurna kosobe ame sigin ka wira fana fu jamu kan fleba ona kanu bawo ame ala taala de ala ka jamu kan na tawira ani aw bela jelena wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطمي مولاي صل وسلم